Non, c'est deux. Ça n'a pas été fait. Mais fait le comment parce qu'il y a un small de banane. Oui. Comment, pardon, pour parler un peu du vie diagnostic. Bon, Momo, ne connaît ni moi. Appel de jeunesse, mon béni fait la fois, ni moi, ni bangena. Ka fatu. Wa sɔrɔ e ma se ka vie diagnostic k'i yɛrɛ ye. Da la, e bɛ sa nimisa. Dugukolo sanfɛ bi. Yɔrɔ ya k'i montre dɔɔni bɛ dɔn. Mais vie diagnostic a trouvé a n'a yamaruya dilan cɛmanin kelen ma. O ye ne Abudulayi. Le trône de la jeunesse. Parce que a bɛ bange ka don dɔɔni kɔnɔ temps min na ka na se fɔ bi ma. A ma deli k'a mɛn tulo la, a ma si bɔ a la, a ma deli k'a la k'a ɲɛna ko cɛ tun b'a kɛ dugukolo sanfɛ. N'a dabɔra an fari la, o tun tɛ yen. Ale de tigɛ minɛ k'an sigi kalanden caman b'a la ça fait des millions des élèves. Mais ne kalanna la personnellement. Ne kalanna la personnellement. O kalan olu ye kalan kɛrɛnkɛrɛnnen ye tuma min na n'i bɔra dɔnni kulonkɛ yɔrɔ la k'a don a sɛbɛkɛ yɔrɔ la ne m'a f'i ye. N ko pour que o dɔnni bɛ dɔnni nɔ i ka kalan la i kalanbaga fɛ walima i kalanfa fɛ fo ka sɔrɔ daniya dɔw de dafalen la. Olu tɛ jabaya o tɛ waso ye. Voilà. Olu t'o ye quoi. Donc n'i da bonya cogo cogo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ de bɛ e ma kalan la fiyewu parce que i ka danaya min b'i kan o bɛ permettre ka kɛ. Donc duwawu t'o kɛ dɛmɛ t'o kɛ i b'i yɛrɛ di n'i yɛrɛ di dɛn kun fɛn dɔw bɛ yen dɔnnitigi bɛ fɛ ka taa da n'a ye kaburu kɔnɔ a tɛ sɔn ka taa da n'o fiyewu a b'o ka bɛɛ la dugukolo sanfɛ. Ne m'a fɔ ko dɔnniko tɛ kira ye nabiɲuman tɛ. Nabiɲumanko banna kirako banna wali tɛ di jɔn si kan dugukolo sanfɛ. Donc i b'a mɛlɛko k'a marasi k'a marasi n'a sera da la i yɛrɛ bɛ jɔ yen o tɛ ala kama ko ye parce que ala tɛna foyi tigɛ ka minɛ a yira la na k'a fɔ kirako banna kiraw nɔlabilaw de bɛ yen o nɔlabila ninnu olu de y'u yɛrɛ di u kalanfaw ma. Cɛ min yɛrɛ den bɛ k'a ko da bila la e tɛ k'a yɛrɛ a kɛra jɔn na a bɛ k'i yɛrɛ la n'i yɛrɛ di a nafa bɛ s'i yɛrɛ ma n'i tɔɔrɔ b'a la tɔɔrɔ b'i yɛrɛ fɔlɔ de. N'ala ta n'o ko baara o la n y'a fɔ wala ye ko dɔ kɛ ne a b'o kɛ ne yɛrɛ falalabi mais a y'o kɛ ne ye n falalabi kosɔn. N yɔrɔ e kɔni cɛ ka misɛn o la. Caman tɛ caman tɛ en tout cas dɔnnikɛla caman tɛ. E kɔni sibɔra la donc bi diagnostic ye dɔnni kabakomaba de ye dɔnni kabakomaba don i tɛ se ka suya kɛ dɔnni na fiyewu i ka bi diagnostic dɔn. Dɔrɔgu n'i y'a mɛn dɔrɔgu kɛra fa n'a ba ye bi diagnostic kɛbaga de cɛ si tɛ dugukolo sanfɛ k'i bɛ fɔri ka se dɔnni sɛbɛkɛyɔrɔ ma n'i ma nimoro dɔn nimoro de bɛ na n'a ye c'est à dire avant i yɛrɛ ka bange kana dugukolo sanfɛ i bangena chiffre dɔ de kɔnɔ hakɛto b'a la n bɛ yafa ɲini kɛ o k'a to n fa ni baw k'a to fo n ka nin explication kɛ n ɲɔgɔnna si cɛmaninw ye k'u hakili bɔ dibi la i b'a dɔn cɛman caman ba de hakili bɛ ka di dibi la donc n bɛ yafa ɲini kɛ mansa minnu bɛ k'an filɛ sisan u ma dɔgɔyama tɛ donc fo n k'a fɔ mɔgɔ yɛrɛ danna jate in kɔnɔ e y'a faamuya n'i ye kalo kɔnɔntɔn ta kalo kɔnɔntɔn n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa a tɛ tɛmɛ tile 200 ni dɔɔnin parce que san yɛrɛ kuru kara ye tile 300 ni kalo kɔnɔntɔn o ye tile 200 tile 37 de den bɛ bange o de kɔnɔna na ni i bɛ o b'a sɔrɔ i ka dɔnni bɛ a tɛ yen o yɛrɛ ma yɛrɛ ko nin kɔnɔ yɛrɛ donc n'i ko k'o chiffre k'i b'o nkalontigiya a ka n'a fɔ i bɛ k'i ka bange yɛrɛ nkalontigiya. E bɛ nin faamuya kunfin ni kalankɛla arabu ni tubabu yahudiya jufu bɛɛ bɛnna ka ko jate ye tiɲɛ n'i ma sɔn olu ta ma da la k'a fɔ n'i ma sɔn i yɛrɛ ka bange ma muso min b'i bolo n'o bilala jɔ i bolo kɔnɔ la o tile 40 a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la a fɔ ko den bɛ yen mais a cɛya n'a musoya yɛrɛ dɔnnen tɛ fɔlɔ n'a poussera ka bɔ kɔnɔ a bɛna se kalo 4 kalo 6 ma yɔrɔ o b'a sɔrɔ cɛya ni musoya dɔnna ka bɔ a la donc olu ye jatew de o bi diagnostic kelen o de bɛ mɔgɔ permettre k'a dɔn n ka couleur ye jumɛn o bi diagnostic kelen o de bɛ permettre k'a dɔn e yɛrɛ dancogoya baara ye jumɛn misali tu es fort dans la communication mais i bɛ taa sɔrɔ commerce dɔ ka di e la i bɛ taa sɔrɔ sɛnɛ de ka di e la a b'a fɔ k'e k'i ka communication bila ka taa sɛnɛ la e bɛ mɔgɔ bila o bɛ sɛnɛ
e bɛ foro san ka mɔgɔ bila o bɛ sɛnɛ kɛ tɔgɔ la i bɛ taa communication na ni sɛnɛ wari farali ka communication wari kan en même temps nafolo tɛ basigi min k'i bolo i b'a ye o bɛ bɔ yen nafolo bɛ commencer ka économiser nafolo bɛ jidi i bɛ kɛ nafolotigiba ye misali ne ye dɔnnikɛla ye i bɛ taa sɔrɔ dancogoya baara tɛ dɔnni voilà i bɛ taa sɔrɔ dancogoya baara o tɛ dɔnni mais ni dancogoya baara dɔn ni dancogoya baara dɔn n'i y'o kɛ k'o fara i ka dɔnni kan i tɛ bandiya de kɔ. C'est ça. E ma ye cɛman caman bɔ u bɛ dɛsɛ i bɛ fɛn dɔw fara fara ɲɔgɔn kan alors k'o tɛ faut chercher à savoir le destin de ton travail faut chercher à savoir le destin de ton travail ne filɛ ne bɛ dɔnni dɔn ni cɛ tɛ association na depuis n bangenama deli ka don association na ni mɔgɔ tɛ association na wa n tɛ diɲɛ business gɛrɛ fosi kɛ dɔnni baara kɔfɛ san kalo 12 24 heures sur 24 heures butigi tɛ yen ne ka ko bɛɛ sɛbɛnnen don dɔnni de n bɛ to k'o f'i ye n ko ni ne tun ma kɛ kodɔnna ye ka na se nin niveau in na n ko ni n tun bɛ fatu dɔn na n b'a fɔ ala ye ko n fatu kodɔnnaw ka so da la donc bɛɛ kan k'i jilaja k'i dan cogoya baara dɔn i bɛ kɛ nafolotigi ye i tɛ k'a ye n'i dun tɛ k'a ye a bɛ bayɛlɛma cogo di pour que i ka k'a ye donc n bɛ ɲinini kɛ bɛɛ fɛ depuis den kalo fɔlɔ fo ka taa se mɔgɔ san 200 ma n'i bɛ balo la i bɛ se ka video sigi k'i yɛrɛ ka vie réaliser mais n'i sera ka video sigi kɛ ka furaw consommer i bɛ taa sɔrɔ depuis bangena i ye tɔɔrɔ min sɔrɔ ani tɔɔrɔ min bɛ na n'i ka ɲɛnamaya tɔ kɔnɔ a b'o bɛɛ réaliser ka d'i ma ka tila yɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu fana hakili ka gɛlɛn n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ fatu cogoya dɔn i bɛ fatu so kɔnɔ walima kɛnɛma ou bien i bɛ fatu bana na ou bien i kɛnɛma yɛrɛ bɛ fatu kasaraw la video sigi bɛ nin bɛɛ détaillé. I bɛ ka faamuya nafa min bɛ video sigi la n'i y'o dɔn i tɛ sɔn ka kuma mɛn fiyewu ka sigi ten o y'a sɔrɔ i ma kɛ yɛrɛ c'est uniforme siɲɛ kelen dɔrɔn i ka ɲɛnamaya o de bɛ yan sigi n'an ta bɛ se Charles abonné cɛman ni abonné musoman n b'u bɛɛ fo n'o tɛ fana n'o tɛ ko a bɛ jan a bɛ jan bɔ a kɔrɔ faramana ani faramana nɔrɔ ni y'a bila i bɛ kuma bɛɛ bɛ lamɛn a kan ti kuma n bɛ toujours yafa ɲini kɛ kodɔnnaw fɛ ani mɔgɔ minnu bɛ sigi k'a na kɛ kanu yɛrɛ bolo ma u ɲɛna b'u fɛ o kanu kelen in bolo Charles. Vraiment, merci beaucoup. Tous ceux qui sont intéressés par le diagnostic de vie, ils vont se calmer. On s'est dit, d'autres fois, voilà, numéro est si tu ne peux pas te dépasser, il faut à distance là. Viens aussi à distance là, il faut qu'à reliquer. Avec les Djani. Dans cette deux, le trône. On met un effet. Shalom. Trop bien, au cas, Paraso, d'autres peu moins sont pas mais à base de tout. O tɛ se ka dɛsɛ ka ko bɛɛ bɛ kɛ ni wari bolo ye n'i bɛ ten n'i ka nafolo tɛ basigi i bɛ dumuni jolo de ɲini n'i ye dumuni jolo ɲini dumuni kɔnɔ tɛ bagan dɔ don n yɔrɔ delila ka bala cogoyaw f'i ɲɛna ka tɛmɛ mais dumuni fana bɛ yen dumuni tɛ nin b'a ko bala mais bala tɛ ale jolo ka sɔrɔ a kan ale bɛ wa yɛrɛ fɔ n t'a tɔgɔ dɔn voilà a tɔgɔ ye voilà a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ oui a bɛ mɔgɔ sɔrɔ o la u bɛ se k'a fɔ bamanan proverbe dɔ la ko dusubɔ ka n'i bila ka dumuni minɛ ka don i kama n'i y'a minɛ ka don i kama kɔrɔ i b'o bɔ yen muso bɛ ba sinamuso la cogo o cogo n'i dusu bɔra cogo n'i ka bɔ i kama kɔrɔ i b'a la fɔ mɔgɔ t'a degi a la donc dumuni i bɛ dumuni jɔlen ɲini ka fara ɲɔgɔn kan f'i si k'a kɛ n'i t'i si k'a kɛ dɔrɔn i b'a degi dumuni k'a tu ka kɛ bagan ye k'a don cɛ ma nafolo bɛ basi yɔrɔ cogo ta ni nafolo nana ɲɛ o ɲɛ kan parce que dɔw yɛrɛ dancogo a la nafolo tɛ caya cɛnni ma olu parce que olu dancogo a ye hali n'u ye miliyari sɔrɔ miliyari bɛ ban u bolo pewu a bɛ f'u ma ko fɛn tɛ kɔrɔ n'i ye bijansi kɛ n'i b'o lahalaya la i bɛ sɛgɛn kaba dɔ bɛ yen e ma deli ka président kɔrɔ fantan k'olu to yen k'a bɛ se ka deli yɔrɔ setigiya dan o ye diɲɛ i bɛ jamana min kɔnɔ o mara bɛɛ b'i yɛrɛ ka hɔrɔn kɔnɔ mais n'i ka mandat banna i bolo bɛ ban pewu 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 f'i yɛrɛ to k'i ka premier ministre kɔrɔ walima i ka fɛn kɔrɔ wele o b'a sɔrɔ i ka ligne bɛɛ bɛ déjà o la dɔw bɛ bijansigi nafa ka bon kunfin ni kalakala fantan ni faama kan i k'i ka ɲɛnamaya yɛrɛ ban cogoyaw dɔn i bɛ kɛ ɲɛnamaya bɛ ban hɛrɛ kɔnɔ walima ban tɔɔrɔ kɔnɔ tɔɔrɔ bɛɛ tɛ ko i ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ diɲɛ ka b'i place la o tɛ tɔɔrɔ bɛɛ tuma dɔ la place yɛrɛ dan b'a la n'i bɔra la i kan ka bɛɛ k'i hɛrɛ gɛrɛ de kɔnɔ o hɛrɛ gɛrɛ in kana kɛ tɔɔrɔ ye dɔw bɛ olu ka denmisɛnya ka ɲi mais olu ka mɔgɔkɔrɔbaya cogoya man ɲi dɔw yɛrɛ bɛ yen ko bange na
o yɛrɛ fɛ a k'a fa joli sama ka bɔ a la ka joli gɛrɛ k'a la tellement a ka du début bɛ gɛlɛya a bolo mais i bɛ taa sɔrɔ palafin n'a bɛ kɔrɔ a bɛ kɔrɔ hɛrɛ yɛrɛ de kɔnɔ donc kana vision sigi kɛ k'u yɛrɛ retrouver kan ka taa sanfɛ Même si je viens. On va t'amener un dernier sujet. Oui. On est oui. Un peu